قال لنبينا صلى الله عليه وسلم: فأخبرني عن الإيمان. فقال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. رواه مسلم. وقال الله تبارك وتعالى: لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون. قليلا ما تتذكرون. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. الحمد لله تنوب عليه رب العالمين دافع بلا ممسد. الحمد لله تنوب عليه جامع الناس ليوم لا ريب فيه. ألم من الجون فرنيون الدودلا سكفويت الدومين سلا وعلي أن يبقى قبلا قبك للسبع علي ودى تعالكو إن قينا نوي موكنوني كان القيامة كنكا أكو كبو أدم دي قلو أدم دي منيشيدو فرنيون وعلى شايا ألكو ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير. ومو أدم دي بيننا مالي كراي أدم دي بيت لالي بابكم إني كلين لالي على كوكوبتين وما مشيريا كراكرايا وعليك كلباديك وحده على كليلو لا شريك له فرندن لألل له الملك مري علتين وله الحمد تنوب عليه وهو على كل شيء قدير. كشيريا كوكويا على كركتشينيا صلى الله عليه وسلم ككشين لما تشابا إلى على فأكو جيدي على كركا أنا سندقو kuma nyumanya foloi akakeche يا ربي ألك عن جيتشي تقولي في القول والعمل تمنى العبارة له. أيوة كوني أتالا كرا كما يوم فوي شيء فوي كما سبب فوي كما بركة ما فوي يصلح لكم أعمالكم على باكبارو يكدي أما ويغفر لكم ذنوبكم أما جرموا يا فأي ومن يطع الله ورسوله مما من صنعك كعلنا ككرتي فقد فاز فوزا عظيما. وتكدين يرسر يرميناكم وقوسا إسلامي أيام كانوا هكذا تجيني نبي oye alqiyama jodo ngan kibaru yai mayre bebe munu ale min kunga ala ko kuma bebe munu la harako de kunga ala ko bara bebe ke yani la harade kasi ala ko bara be abesara bidi la harakene dika
cidew nana kana fɛn min ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka fara mɔgɔw bɛɛ mina ka o laharalen tɛ cidew nana mɔgɔw sɔrɔ diɲɛ ko la yan ni adamaden kɔni y'a yɛrɛ ye diɲɛ kɔnɔ o tɛ adamaden yɛrɛ kelen fɛn ɲɛnama fɛn o fɛn ni ala y'u bila ka na diɲɛ kɔnɔ k'u dilan u kan ka balo cogo min a y'o sira jira u la u yɛrɛ b'u cɛsiri o balo cogo in bɛ ɲɛ cogo min na k'o ɲɛɲini o ye adamaden tabiya ye adamaden ilhamulen don a ladɔnniya bɛ ka bɔ ala yɔrɔ a dilan bɛ o cogo in na amma qadaya al-iman limaniya kow sa ala ye cidenw de bila ka na ka n'o ɲɛfɔ kabini adama natɔ dugukolo kɔ ka ala y'o layidu ta ko cidenw bɛna na ni maa min sɔnna cidenw ka fɔta ma ni maa min tugura cidenw ka bilasirali nɔfɛ awa o tigiw na segin alijinɛ kɔnɔ ni min ma sɔn taa yɔrɔ wɛrɛ labɛn bɛ olu ye n'o ye tasuma ye ala kan kisi a ma al-imanu bil yawm al-akhir kadda al-qiyama sanga silla silamɛya ko baw de dɔ don ciden bɛɛ nana ni min ka da la ko lahara bisi ka da la ko ɲɛnamaya wɛrɛ bɛ yen nin ɲɛnamaya in kɔfɛ n'an sara o t'a bannen ye ka da o la ka danganiya o kan o de y'a to dɔnnibaw ko ni limaniya fɔra ni alqiyama ko fɔra ko fɔra k'o bɛ kɛ ba'da al-mawt ko bɛɛ bɛ don a kɔnɔ ka daminɛ kaburu kɔnɔna na ka taa se i ka sigiyɔrɔ laban ma n'o kɛra alijinɛ ye ya rabbi ala ma an ta kɛra o ye walima ni min ta kɛra tasuma ye ya rabbi ala k'an kisi a ma ko kibaruya fɛn o fɛn fɔra o kɔnɔ a fɔra ko fɛn o fɛn bɛ kɛ lahara kɛnɛ kan ka da o bɛɛ la o bɛɛ de bɛ don al-imanu bil yawm al-akhir o bɛɛ de bɛ don o bonda kɔnɔ mana ka da lahara la asilamɛya ko baw dɔ don ciden bɛɛ nana n'a ye kitabu jiginna k'a kibaruya fɔ o dama tɛ limaniya jɔsen 6 o dɔ don limaniya jɔsen 6 dɔ don sayyidina Umar radiyallahu anhu ale ye hadisa lakodɔnnen min lakale hadisa ye ni Jibrila de nana adamaden suraya la kana alakira ɲininka sallallahu alayhi wa sallam ko dama dɔw la a dɔ ye asilamɛya ye a dɔ ye limaniya ye a dɔ ye ihsani ye a dɔ ye alqiyama bɛ kɛ kuma jumɛn ye Jibrila nana ni ɲininkali 4 kɛ alakira la sallallahu alayhi wa sallam o mɔgɔw sigi bɛ o ɲɛ bɛ Jibrila la a adamadena ma ana bisigi ki kubere fila tengo alakira la sallallahu alaihi wasallam ko ma ya hadisa yi men don baw da shi chama ga yingali kala yare ni alakira yi jabidi amma fa alakira ma kiye chefo da alakira yi jabi min ja ba fa alakira ma kiye chefo awa ko mo ka ba ko yara ale de na ma yingalla ngani jabi dirama ba fa kiye chefo o bɛ kɔrɔyali kɛ ka taa k'a fɔ ko ɲininkalikɛla yɛrɛ bɛ dɔ kalama ko in na n'o tɛ tiɲɛ do tiɲɛ tɛ ale t'o fana ale tɛ se k'o kiri tigɛ ale kan ka fɔ de n y'a faamuya nka ni alakira y'a jaabi n b'a fɔ k'i ye tiɲɛ fɔ awa ko fo a tilalen ɲininkali la n'a taara tuma min na ko alakira ko sigida a ka majilisu mɔgɔw ma a ko a bɛ cɛ in dɔn wa cɛ min bɔra yen sisan n'a ko ɲininkali bɛɛ ko tiɲɛ na olu ɲɛnakɔrɔ tɛ cɛ in na bɛɛ ko an t'a dɔn alakira ko nin kun ye Jibirila de ye a nana ka na aw ladɔnniya a ka diinɛ na o kɔrɔ ye ɲininkali ale t'a a jaabi kun tɛ ale ye dɛ a nana de a ka jaabi aw ɲɛna a ka jaabi mɛn k'a faamu o ɲininkali senfɛ ko a ko alakira ma sallallahu alaihi wasallam fa akhbirni anil iman ko nkibaru ya de ka bɔ limaniya ma ko alakira ko ama o jaabi la sallallahu alaihi wasallam ko de an tu'mina billah
ikada ala la jɔn ka da ala la ala bɛ yen o t'a bɔ jɔn ka da ala la ka da ala ka tilebandiya la ka da Allahu ta'ala ka sebaya la ka da Allahu ta'ala ka bonya fɔlenw na ala ye kibaruya fɛn o fɛn fɔ a yɛrɛ ta a ka cidenw ka kibaruya laselenw na ka da o bɛɛ la n'a fɔra ko al-imanu billah o bɛɛ de bɛ don a kɔnɔ ka da ala la kuma o kuma n'o sahara Allahu ta'ala kunga i ye min faamu o i ma min faamu o i hakili ye donyɔrɔ sɔrɔ min na o a ma donyɔrɔ sɔrɔ min na o ma alayk illa tasdiq ka tiɲɛtigiya ka da la ka danganiya min ka bon ala danaya baara bɛɛ o ye ala ka tilebandiya ye ka da ala ka tilebandiya la ka danganiya o kan kibaru fɛn o fɛn fɔra ala la o bɛɛ tiɲɛtigiya ko an tu'mina billah o y'a fɔlɔ ye wa malaikatihi ka da ala ka mɛlɛkɛw la an ye ɲɛfɔli caman k'o la ka kɔrɔ ka da ala ka mɛlɛkɛw la kɔrɔ tɛ k'i bɛ mɛlɛkɛw bato kɔrɔ ye mɛlɛkɛw ye ala ka dafɛnw ye ala y'u ko fɔ i bɛ da la k'u bɛ yen mankutu minnu fɔr'u la i b'o tiɲɛtigiya awa wa kutubihi ka da la ko ala ye kitabu jigin ka di cidenw ma kitabu bɔra ala yɔrɔ ka di cidenw ma a ye dɔw tɔgɔ fɔ an ye Qur'an kɔnɔ ka da o la ko ala ye kitabu jigin ka di cidenw ma yan dugukolo kɔ kan kiiriw b'u kɔnɔ Allahu ta'ala ka ciw b'u kɔnɔ wa rusulihi ka da ala ka cidenw na ka da la ko ala ye cidenw ci ciden minnu n ka kibaru bɛ diɲɛ kɔnɔ ka da olu ka cidenya la k'a fɔ ko ala de y'u ci maa tɔw ma n'a ka sariya ye n'a ka a batoli kibaruyaw ye ka da o la ka danganiyaw kan wa ciden bɛɛ de ko don ciden o ciden n'o tɔgɔ sabatira Qur'anu nasu kɔnɔ walima alakira ka hadisa kɛnɛma dɔ nana ni a ye n'i y'o dɔ nkalontigiya ni maa min ye ciden kelen nkalontigiya ciden ka ciden nɔnɛw na ani ye ciden bɛɛ nkalontigiya o n'o ka kan o tuma na jɔsen min ni kuma yɛrɛ b'o ka sa wal yawmil akhir ani ka da don laban la an b'a fɔ de ka kɔrɔ ka da don laban la n'o ye alqiyama jɔdon ye n'o ye sakakunu mana kɛ alqiyama kɛnɛ kan o don in o de tɔgɔ ye dɔ ye nin al-imanu bil yawmil akhir ka da don laban la fana a ye latigɛ kɛ k'a kuncɛ latigɛ hɛrɛma n'a tɔɔrɔma ka da la ko bɛɛ bɛ kɛ ni ala ka latigɛ ye nka kuma bɛ min nɔfɛ n'o ye ka da lahara la ni an ma to ka ɲɔgɔn hakili jigin o yɔrɔ in na a bɛ kɛ ka fiɲɛ maa caman bolo dɛ lahara ko bɛ kɛ ka fiɲɛ maa caman bolo hali u silamɛlama bali hali u karamɔgɔlama o de y'a to mɔgɔw bɛ fɛn bɛɛ kɛ diɲɛ nɔfɛ bi illa man rahimallah parce que ni adamaden sigara lahara ko la a tɛ ban foyi ma diɲɛ ko nɔfɛ o tu hakili la dɛ wa lahara ko shaitana bɛ kɛ ka waswasa min na anw la la bi kabini ciden fɔlɔw la nin cogo kelen in don cidenw ni mɔgɔw ma fɔ ɲɔgɔn kɔ foyi la cidenw nɔfɛ tugubaw wali u cira mɔgɔ minnu ma u m'u kalontigiya foyi la k'u ye ɲɔgɔn sama a nɔfɛ ka tɛmɛ lahara ko n'o tɛ kuranɛ y'a fɔ ko dɔw bɛ yen kafiriw la ko n'i y'u ɲininka ko jɔnni ye kabakolo dilan k'u b'a fɔ ko ala n'i ko jɔnni ye dugukolo dilan u b'a fɔ ko ala n'i ko jɔnni bɛ kow kan k'u labɛn u b'a fɔ ko ala nka o mɔgɔ kelen ninnu u ma se ka da la fiyewu ko lahara bɛ se cidenw ye ko bɛɛ k'u nɔfɛ foyi cidenw ma sɛgɛn foyi walasa mɔgɔw ka da foyi la cidenw ma sɛgɛn mɔgɔw ka danaya ɲinini la foyi la ka tɛmɛ lahara ko kan
kana kana ma de ka jetila ala de la chugoy kaba ko ya abulo nyina ma ngeme ko bay abulo aka jetila ni nyina ma china tsiga kurakura illa man rahim Allah wadatu ni chamani ala bi umro son hakilla aba fo ko uka hakili jagabo nyina ma ya na chugoka ko nu ya na chugo koro nu yo fle akura kurayali tu kamana ba udlala chugo mina nu uyu hakili to ula ubora naya mina kana sorola anu udlala kabola wajila minga anu udlali mingera kabo bogola poni adama de ya hakili sigi kata uma saka kunu ta ata ngalondiya halna kaba ko yara la ta ngalondiya ko adaka mi ko ke chien folola o ti dese ka ke chien flana o ya ayre ka adama de ya kene kandalwi halni mata qur'an fere mi munti ma min ziraka akke ko foloke ka soro ma shikunda ko nyedo no ko ka be sigaka ka ke qur'an haklimatu qalbiya da to qur'an aya chamana arabe mo hakili kunu udla chugo folo ko hakili ji ola nabi antlobe munaka chaya be bekka meti folo ma gwanza unde kumba fo ngabi ali karamo dona folla angani ngedron angani ngeno kerambi lafiya halna malla arasoro ambi lafiya jin ko ngono halna malla arasoro ala kon mande be jina jamana na kerata halna hal islamauke hal ni kafiru do hal nu ko alati alabu keta alabu eni ibe jina ni ko alati ika jamana ka ja o tede ika duka jetede ika yere ka fenzoro tede I wolo baliya de kunga fsuri hali kunga na wolo ki togo da ko kari o de kunga fsima ma chawan betlunga la lahara kula itashido ala munumbe ala saballe do ko nyanyana bo yoro de beyin o de alqiyama kena kanai ala e cide munum ci ka ka ci duda kana ma do jagele ara ka o cide umine ku da ku kantige ala ma je wuli de mungama anyene bo yoro de beyin de alqiyama kena kanai inyebe mgawla ni tariku fle kojugu kela munum be kojugu kemme be sinabi kojugu be sinabi abeke ba folo ngana wire temena eta ya ladige damadi etse ka wulu tashireke abeke la ala nyena boyoro wore de bala idaro law dundo ibita bali ire la o kenaka ire maddaw law dundo ibita tle ire la o kenaka kabi amase lahara ni mogo min ko je damu abendia asoro alafia no o damade e hami ya don folo dan farate ini bagaw ni yonje wa folo ni adama de be akasha hawatu damade no fe ayre kunnigi law doron mfar kolo bi lafiya chugodi be kene chugodi bi damu soro chugodi minda muta chugodi ala somi munum blala no e damu ta somi ya abulu somi kala yini duma chugodi ni adama de minga la yini dana o damama qur'ana de ba sementi aka foko eni bagaw be kaka bal hal bagaw ka sakate beka ske hami warata bagala ko baga kon be munumunu doron dumini min gadaye na e min sumusumuno suma jara ya bo duni min jara da bo duna fara bi jimi abtida la harakuta kunga baran manguta kunga alama hakili daba amma ni adama de min kerati ika bagaya wali bagaw ngera kafsiye o kono yo qur'ana ka kumay mo mo fima ala rede o fima o ya foloy aflana amiyon malasali minge kake komi ni adama de na yi jajje kono ko o yen nafay wallahi o ko bituni la halati me kasura ali masa
diɲɛ mara masa kɔrɔ a dɔw balolen bɛ yen u ka damu kɔrɔ bɛɛ tununna u la u ka mbɛndiya kɔrɔ bɛɛ tununna u la u yɛrɛ mana sigi k'u ka jakɔrɔw filɛ awa fo n'u kasira dɛ a hɛrɛ tɔ tɛ sen na dɛ bamananw ko ten ko ŋana kɔrɔ laban ye natigɛ wɔrɔ ye e ma diɲɛ dɔn diɲɛ yɛrɛ bɛ cogo min na dɔrɔn ni min ma fɛn min sɔrɔ o hakili la k'o fɛn in de b'ale jɛ tɛ ala y'a bɛɛ di dɔw ma o a y'a bɛɛ di dɔw ma o kɔrɔ ye de u bɛ fɛn o fɛn ɲini ko diɲɛ u yɛrɛ ka jate la ni diɲɛ bɛ diya n'o ye ala y'o bɛɛ d'u ma nka gɛrɛ o dɔw kɔrɔlen la i k'u ɲininka o y'u sabali ye dɛ o de y'a to riwaya dɔ nana ko hali n'i y'i ka diɲɛlatigɛ bɛɛ kɛ i ma deli ka tɔɔrɔ foyi y'i ɲɛ na ko n'i sura jahanama kɔnɔ k'i bɔ k'i b'a fɔ ko kab'i wolola i bɛ yan awa ko n'i ka diɲɛlatigɛ fana bɛɛ kɛ tɔɔrɔ la kabi ala k'i da fo ka t'i sa i ma hɛrɛ y'i ɲɛ na ko n'i sura alijinɛ kɔnɔ dɔrɔn k'i su k'i bɔ k'i b'a fɔ kabi ala k'e da tɔɔrɔ yɛrɛ ma tɛmɛ e la kuranɛ bɛ kumakan minnu fɔ an ye o ye ko yan ye damuta kunkurunin ye o ye ko yan tɛ foyi ye lahara kɛrɛfɛ o ye ko yan tɛ ko yɔrɔ sabatilen ye ko maa ka n'i bɛɛ di a ma ko maa k'i janto i yɛrɛ la kira wɛrɛ nakun bɛɛ filɛ nin ye ni wajuli dun ni wajulikɛla bɛ wajuli kɛ i bɛ kiraw de nɔ ka k'o ɲɛfɔ ne fana nana jɔ ko kuma ka lahara ko kuma k'o bɔ a la i bɛna diɲɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye wajulikɛla bɛna mun fɔ maa ye diɲɛ ko la tɛ ka kuma kɔrɔ tɛ ko silamɛya da tɛ mɔgɔw ka diɲɛ ko la dɛ i bɛ kuma fɔ bi yan n'u k'a yɛlɛma i nɔfɛ yɔrɔnin kelen ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة أبي قرآن لكم قرآن بآدم ديكا جي دلا من دواني لا هرقو دي سيرين بينيونا 100% السيرين بينيونا parce que قرآن بايه كي بيان إبيا كويرا من غما ولا هرقو لبدي وپنا ولا هرقو تنيني جي كيشو منته قرآن بي كلا أولا على كراك حديثه بي كلا أولا صلى الله عليه وسلم تريكا جيلتك نا كي على جيكونو جيلتك تقولا منتي كلا هرچين ni islamaya dai jiye ko kuma na dura aba fotinde kaka focus la mebe mashuka ke jembendia ka ki shuka ka damuka ko be chide unga kuma na aya damu aya keta yana ka ba ai to ye chide unga kuma na de mabbe ni alkire ka kuma kon fil sallallahu alaihi wasallam mabbe ba ka sahabo yini nga wala saku kala madawla be yini ngali min kula lu akla kwa kambe jema nga be jabi min duma o bilara de kufur abu komi do min alkire yini nga sallallahu alaihi wasallam kone ko au kan fula na cienta ba kan fulo jume nga daw ubeshna ka fa alkire sallallahu alaihi wasallam au kon yere de kan fulo kadai ma halala foito ko wakila ko ala kira kambe wuyere halala nafulu anu deunu balma kan nafulu wakila ko ala kira kambo dema o karami ala kira sallallahu alaihi wasallam asralaku la dunya ka jirula ale kande je nafulu flay ale kande jema ale kambe mima ayo fuya ko o kuma ni akoti aka nafulu yere o de ay min bla anye lahara a tienta ba ko nafulu we abta kamintuyi أي ينقل جابي تارنوي القيامة دود ولا فنعل كلا يوين صلى الله عليه وسلم أكو أتدرون من المفلس أبي تقول أنقولوا دوا تقول أنقولوا يجوني فويت ما بيقول قالوا المفلس فينا يا رسول الله من لا درهم له ولا دينار ولا متاع وكان بودون قال شامنا بفارك رما الله ورسوله أعلم قالوا من دون غير كذا تلا جابيني بارك رما هون بودون بيكون بتكلم قولوا دون تكلم قولوا دي درمتهم درهم تابلو سانو متكل تابلو وفين فالير ما تابلو متاع تابلو دام تامن تابلو
وكرامي على كراكما أي أكو تجلانغلو نمانتونا كودي ما منا كبتو براجو بنا لاهرا كما سوريانغا ولا حكي أكا براجي دون كبامبيو كجلا جوليت أكو لكامبو تجلانغلو إنجو دون دوكما عليك رسول الله عليه وسلم أي سغادوفا كابو كاكونيا تو أكاديما يبو وبعد كده تشغلون ترى كسغوني كاني فاتو ترى كمان دينغلي على كده النبي صلى الله عليه وسلم أي نقولي كأكو سغون ترى جمعي إيه وكفويتي كمان دينغلي نماكو كايا بن فاتو كمان دينغلي نماي على كده أكو صلى الله عليه وسلم كو سغون بترى يا فو كمان دينغلي نماي كابديا الشغودي أكو أي ميزراكاتي أكو دبيان ودي عندها يريري كو سغو بيدي بامبولو يفو كمانجلي نين بفنغو فو دنغانيا لا هرا سراكو كابو دي كفو على كده صلى الله عليه وسلم أكو بمغو كلاني للا أكو بي على كده صحابة ولا بنتاندي ودي أتو على كده يرتللا المنافقون منافقون يدسكم بنا باتو ولو بكلا ولو بكلا فون نفه nga danganiye yunu laba olu be kele shahidu shuya no fe kele ke o adaka danganiya min bu yoro la harakula nga bi anta danganiya teblede limaniya ere teblede siga de be ka duma chamana la harakula abe kalamba kunda abe kalambali kunda mo hami famba be kera jenkoy dobe ale kon ba fo ka kuma yere la ba kibuya fo do buta kibuya fo do ba analuma ya fo o do ta songa fo ngo ka bara bajira islamé ko amagote wala hakela ni ko anga blaka lahara kono drofien ba fli asiga be lahara de la ni islamé a kesri be je ko no fe kele ka farti funi baraji ko fe abada jango baro bara no sigimbe ikhlasuka ko je nafa wara taala ala yoro sarako aw mambo ma chama bolo bide o da to toyini ni rajrabi ni ka betta de chi parce que adama don famba be min febi hali o ala ko bara no yela afamba be yela manaka ke toyini ni bi yemina ni bi jiramina ni bi nafa do soro mina o bede ala hara sarai o de danganya teyoro ka mata da qur'ana da binafo mauma na danganiyara ani alaka nyon gumbeka ko akabara kuyi laharai irere ko atigi be barak atigi kanga barake tuko mina qur'an yo jef kabina manjugo don abini ka kabare wallahi dina re nyef wali gele rabbi akko gele rafuka satana anganga mo papa ka bo mina anganga kuma munun ci ka bo mo howda ayre de balaku kuma fo anganga kuma min goshi ka bo kala baluda ayre be ka ko fo anganga wale munun goshi ka bo kala balu bulo ayre bo ka ko ke ana munu makala lu ba ke ci ni ko ngo do do bi do jirla e kala be ka temeni ga e o me tenia la kan jidi limani ala fana kadala kullaha rabbisi adama de kalimaniya sizina undodo wa foite me ba adama de farifoni baran mangela kateme la haradana yaka foite me ba adama de deme ki kabara je alai kateme la harakudana yaka oti kono ino kadda ino ko lillahi harakud dangania bin naila kaka ebi yakli rete mo lay ka barala yakli ten na fayre lay ka barala je na fa'i inma nut'imukum liwajhi allah la nuridu minkum jazaa'an wala shukura ala mu'minin montanulodi ko winu ma yake nga be min foka twala o de jara alay o de barugo
إنما نطعمكم لوجه الله أما فوفنا كوبتو دي فو أمغوية يفني مما كتا إنما نطعمكم أي كو وبين دي فو بلسان الحال وقريد وكال حاليا يما يقفي أبي من فو وين دي أم بيد يما يمين أمباكي على جاتي دي كما أمبا لا دميني من أمباكي على جاتي كما عندي سرايني أفي هل عندي بركة دايرة يني يما يكلا يما هل بركة دا أتايني قرآن يمين دا سرات دا هل بركة دا أتويني وقرأي باليس إذا كاتا سرقنا على يوم الدم بالا قاني على مين من يوم به oni mi sigara sa ani ala ka nyongbela o be sarayina talaya o ba ta sarayiniya parce que aliska bela harakula o danga ni atale yoro ale bi nafaw ngina ka baran mawna ya ni ala ko barabbe yele ma don doni ko waraw nyama bela fan adama de kadala ko la arabisi qur'ana ayat donnana mo ko ba ko yele min do la harakula no saka kunu ka kaba ko yai madda ma fuka kaluzgiya ala dungo amma kula khalqus samawati wal ard wama ko yekelani ami min fam ado ma min nyebe kula ni ma min yete kula ero lu tekele wana ko islamen kafiri de beti mu'mini ni ma min dande al ulumanga amilu salihati wal musii ko ma munu liman yarakab كرون كونغا موكا تاشي كدون كي حكلي بارا كي سكي كتاشي كجنة ما يركو تقولاجي ما ماني كودون دونين بيلا يسكي كجنة ما يركو لاجي كافوكو جنة ما يداي جيا ربا دونكو على كبو أما على كسي كبو أما على la driya makamunu fo ayre la o kabbo o ma wa ere ba don ko nyene ma yere ala e chide mununchi ana e kitab mununji ni dambe ola لما تتذكرون فلك الدون او باكاشمينا يا رب على كان فرتاشي بوكا علي كمين دتوني او ايين ايا لبا يعني كما ورك الدمني ان الساعه لاتيه لا ريب فيها ولكن اكثر الناس لا يؤمنون
mabana akui kado alqiyama sanga onnato do kuy inna as-sa'ata la'atiyatun la rayba fiha ko alqiyama sanga bise la hara jodo bi joko siga kontu la fiyo o mi yɛrɛ kɛra sababu ye ka maa caman fili ala y'o de ɲɛfɔ ka fara kan ko walakinna akthara an-nasi la yu'minun ko nka mɔgɔ fanba tɛ da la ko lahara bɛ se o mɔgɔw dun mana sigi bi k'a lajɛ dɔrɔn ko mɔgɔ fanba jango o mɔgɔ fanba in olu de ye e ka mɔgɔbaw ye fana parce que diɲɛ den ka maaba ye jɔnni ye o ye diɲɛ sɔrɔlaw de ye diɲɛ den ka maaba ye jɔnni ye o ye diɲɛ jɔlaw de ye diɲɛ den ka maaba ye jɔnni ye o ye diɲɛ latigɛ kuntigiw de ye o kumana ale b'a ye k'a fɔ ninnu minnu ye maabaw ye ale ɲɛkɔrɔ wa olu de jama ka ca a filɛ o si ma da ko min na o ye tiɲɛ ye wa ne ye maa caman ma lasa bi ka sɔrɔ ala dun y'a ɲɛfɔ an ye a ko lahara filɛ ko bɛɛ tɛ da la koyi bali fanba ko fanba de tɛ da la a bɛna taa fɔ maa caman de ye alqiyama kɛnɛ kan awa dɔw de filɛ nin ye dɛ i tun bɛ don min nkalontigɛ y'a dɔw fili kɔrɔ ye ko fana lahara bɛ na o siga kɔni ka bɔ i la pewu awa i dali alqiyama sanga seli la ani dabaliya a la o bɛɛ dama ka kan i nali la kɛnɛ kan i kɔni bɛ na kɛnɛ kan aynama takunu ya'ti bikum Allahu jami'a inna Allaha ala kulli shay'in qadir amana ke yoro i sogo tolla dona woni o woni ngono ala bɛna bɛɛ fara ɲɔgɔn kan abe ala y'o de fɔ ko dugukolo bɛ min nagasiw la ne ala y'o dɔn y'o ta yɔrɔ dɔn maa min hali ni morceau dɔ bɛ Asie dɔ bɛ Amérique dɔ bɛ Afrique awa i ka kɛ morceau ye i sogo ka tila dugukolo kɔrɔ n'a tile bi cɛ i bɛna fara ɲɔgɔn kan ka na alqiyama kɛnɛ kan o de y'a to maa dɔw bɛ yen n'olu wulila alqiyama kɛnɛ kan u bɛ bɔnɛ wele u bɛ gɔlɔ wele ka d'a kan olu kun m'a dɔn k'a dɔ bɛ se u b'a fɔ ya waylatana ma li hadha alkitab ka kitabu mana d'u ma la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira ولا يظلم ربك أحدا لو كنا كوكا كتاب دوما كوبا فوان دبونه قالوا ينظروا ليه كتابي لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها أتي كتاب من أتفهم في تيني فويتوي جانبوك بابا يا بيجتي هو يفهم فينك واسرع ببوكا غفيكونا كو على بنتي ماشي تونو القيامة ni hera sura ibaratan ni hera tanasura ko kana mashi jalaki ira ko do mana kunu lugu kon man ba'athana min marqadina dunya ngunu ko bonda yoro la dunya ngunu ko bonda yoro la ko ma bu fu yisa hada ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun الرحمن مسكوا يدوم الليلوتا ودود فلني وتشيد منوي أتشيل سي أما وكوي تشيد فايدة أفلاك نكني من أيتو أنا دوي أنا نيسي أنا كل لبه كبنا هذا بدي مني يريد بكلو كوكايا يسرتك يكون على فيكا يسرتك يكون على القيامة كنكا سجين بوتسرمنا tama srammi men jokan lafiye bo utala kadaka tama bikeni femi o marata e bulu wati temeni o baala de bulu okmana ayto angance sri alakira wo defa sallallahu alaihi wasallam ko mami naka kibu na somi ka jam o de mami na jambe la harakula mami abu wale o wale ka hakili bala la harakula walina amali ajambe la harabara ko de ma kiku yere ya rabbi alaka an kiku ya alaka boda kai alaka an dulumaki aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum
فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وكو نما من درس ndara la saka fala harbisi ala ko kotiki kanga kechkodi ni mam ndara la kini ala bi nyonkume kotiki kanga kechkodi. faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. kuni mam ndara la kadanganyaka ka fokini ala bi nyonkume lahara فليعمل عملا صالحا واتكي كبارا نمانجي نا جا بارك يلي نمانيه وتي وسكي فو بارك جاء عليه ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. كان فوي فرع على كي كبارا فوي كان اللين ورا فوي دوك كبارا قرو نعلت إمام من دارا كني على بنيوم أنا على كم يوم به ودي القيامة كنا كناي أدوبنا أما نجاي أشوفه وجاي رته إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا على يوفو قم قول بالله ركوي كواك جان بالقيامة كواك جان كونغا على يورا كسر له أكسر أسر يا قريب كل آت قريب نتبع كسر ودمته ko kuna farqabin nade ukasru nawo da mate de ila harakajja nyana may manja de nyana may min nambe bulla anofe nambe ngalo ndigela anofe nambe ngana mula anofe akunda manja de nyana may akunda la manja de wati kunguruni do wati kunguruni nyana may wati kunguruni abena abitame nabi mo be fe befo jeno fe mo be fe beke jeno fe illa man rahim Allah. ana ala ko baro fana bara berete sinabli baro kadon nga o fitini mbe sina were fambasi de ka je alai angembe ka koere unyami ula ka koere unyami o singoro isi bikas la mo fle kas la ba fle kera magar ko de kera magar ko nga akoy mbetande de ala ya aljina de kerengere de aljina e fengerengere le ndi aya kerengere aka jondo di o da to ko alqiyama sanga manasi kana kaba koya ko kari halakira chudi ko ma ba kaba koya de masraka kishi chudi ya da made alqiyama kenaka kwa kishira kibi kaba koya a kishil dila ngana da made ko ba halaki alqiyama kenaka ko ta kaba koya da ko ta kaba koya kada ka halaki bi sura sramunga ودي كديني هلاكي بسورة سرامونغا ودي كديني ودي أتو علي ني كبارك ما فهمي أنكو قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها وما دي كشرا ما ين يرسل ما مزرا كان نسانيا كذاك نير دلتشولا هذا ما دي سما كتاب كموما وهذا ما منجد kongani mami anito sa adungabul isi daga ka triki ki ni dajuru bla ayra bolo a ko tiki de ma bonene de ya rabbi alaka bodaka ay alaka anni usaniya alaka anci mana
لك بودوك أن لك أن تلمجين اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. رب زدنا علما نافعا وألحقنا بالصالحين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.